Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan sabu bulon kɔnɔ aw ka ɲamadali la an y'o fɔ aw ye sanga ka waati kɔnɔ diɲɛ foyi sabu dan dɛ o de la an ye page dayɛlɛ n ko sabu bulon n bɛ muso furu sabu don n bɛ nafolo ɲini sabu don diɲɛ dara sabu diɲɛ bɛ wuli sabu an kɛra maa bɛ don alijinɛ sabu i bɛ don jahanama sabu ala k'an dakɛ ɲuman ye o de la an ye dankɔrɔba bisimila kokura ne y'an sigi ko 4nan ye n'a tɛna kɛ 5nan ye bi an n'a bɛna baro kɛ bi kɛrɛnkɛrɛn ma baro kan n'o ye baara ko ye ka taa se cɛyabana ma a ka ja papiye ko an da bɛna don baro la bi an karamɔgɔ salamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko basi t'i la. Tarawele. An b'a fɔ k'i bisimila sabu bulon kɔnɔ. Alhamdulilayi. Foyi sabu dan dɛ. O ye tiɲɛ ye. Ɔ nka don o don maa kura bɛ ɲamadali kɛ maaw tɛ kelen ye sangaw tɛ kelen ye an karamɔgɔ dɔw bɛ su la dɔw bɛ tile la ni yɛrɛ ye dɔw wuli waati ye nka anw bɛ sɔgɔmada la sisan fasaba Mali kɔnɔ yan e yɛrɛ ye jɔn ye naam. ما فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ما لا تندوك على فوق على بركة نما أن كشي كوني على فه أكو كجاية دعهم لا سهرة ما كان محمد صلى الله عليه وسلم أنا كسود دينجو أنا كصحابه أنا مغامرة تقرأكو نبارة يوم كلي فقط أبلا كيما جودنا مامتوني أو دينجي أنا كالندي أدو جيندو كابو sigida fɔlɔ la Bamako ni ala ka jɛ commune 1 kɔnɔ a bɛ yɛrɛ fo ka sabu bulon lamɛnbaga a filɛbaga ka bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni ala ka jɛ ye ni tiɲɛ gindo an karamɔgɔ an bɛna don baro kɔnɔ moriya baro an bɛna don baro kɔnɔ dɔnnibaya baro an karamɔgɔ ka yirijala kɛ yirikɛnɛ dɔnnibaw de bɛ se k'o kɛ yala karamɔgɔya ani moriya karamɔgɔ si kelen don fɔlɔ wa an ka sɔrɔ ka don baro kɔnɔ. Tarawele an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn a diyara n ni fɛn fila ye kelen tɛ mais anw fɛ yan mɔgɔw b'a bɛɛ kɛ kelen mais kelen tɛ karamɔgɔya bɛ yen moriya bɛ yen karamɔgɔya ye min ye o ye ka hadamadenw kalan a kɛra sira o sira ye k'u kalan u ka diinɛ la o k'u kalan langi yɛrɛ la o o ye karamɔgɔya ye o bɛ se ka fɔ bɛɛ ma ko karamɔgɔ mansa kalan nin bɛɛ ye karamɔgɔw ye o ye minnu bɛ wajibi kɛ nin bɛɛ ye karamɔgɔ ye u bɛ mɔgɔ bilasira baarakalan fana b'o la o bɛɛ ye karamɔgɔ ye a mana kɛ kala si o si o bɛɛ lajɛlen jate karamɔgɔ ye mais min ye moriya ye moriya ye a damafɛn kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de ye moriya ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fan dɔ fɛ mais u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fan caman fɛ i n'a fɔ bon moriya filɛ nin sisan ni ko moriya ka ɲɛ i ka se ka sabati moriya kan moriya mago bɛ temps na i ka sigi ka waati kuntala jan kɛ ka kaliwa kɛ ni ala ni ɲɔgɔn cɛla la moriya mago b'o la bon moriya mago bɛ fana i ka su si i ɲɛna bon mori ka su bɛɛ kɛ sunɔgɔ la ka su di ala ma ka tile bɛɛ kɛ fɛngɛ na bon ni moriya tɛ fankelen fɛ bon caman bɛ ɲina de ni baaraba in yɛrɛ alakira yɛrɛ la sallallahu alaihi wasallam n'o ye xaluwa ye alakira kun bɛ taa kuluwo kɔnɔ a bɛ taa yen nɔ ka waati kɛ ka ala bato mun a bɛ se ka ala ka jɛn k'o sɔrɔ cogo min na bon n'i y'a kɛ n'a ɲɛna i bolo ala bɛ yɛrɛ magow dilan o fɛn hali ni ma baara kɛ ka di mɔgɔw ma mɔgɔw bɛ na ko nin mɛnna dɔrɔn i bɛ fɛn dɔ ta k'a d'u ma dɔrɔn a bɛ ɲɛ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ bɔgɔ ta dɔrɔn k'a d'i ma ou bien ka ji soli dɔrɔn k'a di taa nin min ka kɔnɔna bana bɛ ban kɔnɔnadimi bɛ ban a bɛ ban mais ji yɛrɛ tɛ bɔgɔ in tɛ ale min m'ale ni ala cɛ relation m'ale ni ala cɛ o de don bon moriya de don o la hali sisan i b'a sɔrɔ caman bɛ yen u b'a fɔ ko n ka fɛn ma bila ka taa jamana kɔ kan tiɲɛ don o ye fɛn belebeleba ye mais n'i ye fɛn dilan mɔgɔ ye k'a bila ka taa i b'a dɔn caman bɛ ɲina min kɔ ni a tigi ka baara fɛn taara e bɛ tila ka min kɛ baara la a tigi kɔ yan ni kɔlɔsi ye su fɛ pour que baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na mamutu o yɛrɛ de ye belebeleba ye. sabu bolofɛn tali tɛ bolofɛn tɛ fo dafali de ka kɛ a la bon caman bɛ yen i b'a sɔrɔ caman bɛ ɲinɛ o kɔ i b'a sɔrɔ caman fana bɛ yen n'u ye wari sɔrɔ ka ban mɔgɔ tɛ o yɔrɔ ninnu na mɔgɔ k'a fɔ karisa n ye baara kɛ an ɲɛna o ka bon ni sanu ni wari ye siga t'a la a tɛ ɲinɛ i kɔ dɛ mais hali ni mɔgɔ ye miliyari d'i ma n'a ma ɲɛ mamutu ale yɛrɛ tɛ lafiya e tɛ lafiya i ɲugun de yɛrɛ la bonya tɛ o de kama bi an filɛ yɔrɔ min na tan tɔ tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔw bɛ maloya bi ka kuma réseau sanfɛla la ka d'a kan jamana tiɲɛna jamana kɔfɛla tiɲɛna a tɛ wagati bɔ ne ni mɔgɔ min bon bila ɲɔgɔnna don bila ɲɔgɔnna tɛ an ye kumaw fɔ ne yɛrɛ ko ma ko karisa n'i ma da ne na dɔrɔn baara to yen bari mun na u b'a yira k'a fɔ bon wari bɛ ne n kan ka wari ci mais n ye wari ci mɔgɔ ma Mali a bɛ maa 10 bɔ a dɔw bɛ mɔgɔ 20 bɔ baara yɛrɛ fɛn yɛrɛ ma na
an b'u sɔrɔ soni wari kana mais ni wari nana dɔrɔn an t'u sɔrɔ tuguni ne ko mɔgɔ n'i ma da mɔgɔ la bon a man kan i ka baara kɛ tuguni mais baara i yɛrɛ dalen mɔgɔ min na taa baara k'o tigi fɛ yen tulo bɛ na san n ye mɔgɔ min labila a bɛ mɔgɔ 4 bɔ nin cogo la nko n'i ma da ne na i yɛrɛ dalen mɔgɔ min na t'o fɛ i ka baara kɛ Garaba mi ka kuma tigɛ an bɛ se k'e ta seereya ka ban ye baara in daminɛ maa si m'a fɔ an ye tile kelen k'a ye karamɔgɔ Hadu Gindo wele k'a ma sɔrɔ a ma kɛ ou bien n ka mɔgɔyafɛ de dira Hadu y'a minɛ a m'a kɛ o ma kɛ donc o b'a yira k'a fɔ jɛgɛ kelen tumu bɛ jɛgɛ bɛɛ tiɲɛ nka mɔgɔw man kan a bɛ jɛgɛ bɛɛ tiɲɛ mɔgɔw man kan o de kɛra problème ba yɛrɛ bi an ka dɔnni bunako la ne b'a ɲini an karamɔgɔ ɲɔgɔn fɛ mori ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛka kɛ maa ye kɔfɛ mɔgɔ an k'u makari minɛ tiɲɛ don u bɛ baara kɛ ka wari bila ka na mais an k'u makari fana minɛ mɔgɔ min bɛ taa sɛgɛn kɛ ɲani kɛ dekun kɛ tɔɔrɔ la ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a bila ka na d'e ma e y'a ka wari dun k'i ban k'a ka magoɲɛfɛn bila ka taa da la hali n'a y'a sɔrɔ i m'a bila ka taa hali n'ale ma danga don ala b'i danga ala t'i to yen dɛ hali n'ale ma fɛn fɔ ala t'i to yen ka da ka i y'a tɔɲɔ ale dara e la de k'a ka magoɲɛfɛn bila ka na di e ma e fana kan ka kɛ danayamɔgɔ ye ka danaya kɔsegin an karamɔgɔ ne ye nin fɔ an bɛ se ka lafiya de an y'o f'u ɲɛna ko sabu bulo dayɛlɛ la ka dɔnnibaw ye k'i ka sabu yira e ka sabu bɛ se ka dɔ mɔgɔ bila Faransi a bɛ se ka dɔ mɔgɔ bila Amérique a bɛ se ka dɔ mɔgɔ bila fo Angok mais n'a tigi ma kuma est ce que a bɛ dɔ sabu b'a bolo wa n'i ma nana sabu in kɔnɔ i jija i k'a kɛ ni sɛbɛ de siga t'a la i ye min fɔ sisan danaya de ye baara in yɛrɛ de nka ni danaya tɛ diɲɛ fɛn o fɛn la a kana jɛ yɛrɛ de n'i dara Hadu Gindo la bɛɛ weleli kɛ k'a dɛsɛ kan sisan a b'an karamɔgɔ n bɛna an tɛntɛn ka gɛrɛ baarako la an ka tubabuw caman wele n bɛ jamana kɔnɔ san 10 san 20 karamɔgɔ baara ma sɔrɔ yala dawulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bolo o ko kama baara ka sɔrɔ wa ala ka n saba bɛɛ ami to baara kelen ne bolo a bɛ nin bɛɛ ta baara wo ka taa se papier ko ma wo sanu ɲini wo hami bɛɛ lajɛlen a b'a bɛɛ ta an kana bɔ segin fɛn kan dɛ a y'a filɛ ka jɛ hami o hami b'i la e bɛ jamana kɔ ka san 10 bɛ i ka papier sɔrɔ san 5 bi baara tɛ yen san 10 baara tɛ yen e bɛ sanu bɔ de la i mana kɛ baara o baara ye dekun o dekun b'i kan mamutu n'i ye nin ta nin hami in ba nin fɛn kelen in b'a bɛɛ ɲɛ an karamɔgɔ y'a fɔ dɛ mamutu a b'a bɛɛ ɲɛ o y'a bannen pewu mamutu pewu sabu dɔw taara tubabula dajalanin fɛ a ka di ka se daba fɛ ka n'i cun avion kɔnɔ cale karamɔgɔ ni papier t'i bolo i tɛ se ka bɔ Faransi dɛ ayiwa karamɔgɔ mamutu naam nin baara in ka nɔgɔn kojugu a ka nɔgɔn baara dɔ an b'a kɛ ni min ye o de ye miyata ni ala kira tɔgɔ 201 ala kira tɔgɔ 201 mamutu ala kira de ye fɛn bɛɛ lajɛlen diɲɛ bɛ ala kira de la diɲɛ bɛ munu ala kira de kan mamutu n'i ye miyatani dɔn walayi n'i ye miyatani dɔn i ka ɲɛnamaya bɛɛ bol'a kan k'a ban mamutu i mago tɛ sa miyatani dɔrɔn miyatani tɔgɔ 201 de don mamutu n ko diɲɛ bɛ dilan ni ala kira de ye ni ala kira bɛ min na a ɲɛna mamutu n'i sera ka dugawu kɛ sɔgɔma fo wula n'i ma sɔrɔ tuguni ala kira k'a ti minɛ o a ti minɛ o n'i selila mamutu n'i selila n'i ma sɔrɔ tuguni ala kira k'ala mago t'i ka seli la seli a ma kɛ foyi a ti minɛ ala t'a minɛ solatu bɛn'a fɔ i ye lettre sɛbɛn k'a ba i ye demande sɛbɛn i taara bila ambassade la i taara bila yɔrɔ dɔ la i ma timbre k'a kan n'u taara u b'a ta k'a bila ɲaman na timbre t'a kan solatu de ye timbre f'i ka timbre de k'a ye n'i ye timbre kɛ o y'a valider o ye barika donné a la sisan o ye confirmé o ye confirmé sisan mamutu miyatani ala kira de ye fɛn bɛɛ ye miyatani ale bɛ sɛbɛn de ye nka sɛbɛnni ka ca kojugu miyatani bɛ tila ka sɛbɛn siɲɛ ale yɛrɛ tɔgɔ ko miyatani wa wayidu tɔgɔ 201 a bɛ tila ka sɛbɛn siɲɛ 201 tuguni o tɛ kɔlɔsi fɛn mamutu a baara ka ca a sɛbɛnni dɔrɔn bɛ dɔgɔkun 1 sɔrɔ a sɛbɛnni na i bɛ maa wele ka na a bɛ dɔgɔkun 1 sɔrɔ a sɛbɛnni na a b'a daminɛ sɔgɔma fo wula a b'a kan don o don a bɛ sɛbɛn 1 sɔrɔ a sɛbɛnni na miyata ala kira tɔgɔ 201 k'a sɛbɛn siɲɛ 201 an karamɔgɔ ka girin maa kelen yɛrɛ ka baara sɔrɔli ma o ye diɲɛ bɛɛ ka baara sɔrɔ ye mamutu dɔ b'a la zu 5 b'a la zu 5 o fana bɛ baara kɛ nin kɔnɔ tugun mamutu zu 5 in min a misali suruman dɔ d'i ma ni farafin kalo jɔra zu quwwatin zu hurumatin zu makanatin zu izin zu fadlin ni farafin kalo jɔra don o don a siɲɛ 1000 kɛ tile 1 tile 2 tile 3 tile 4 tile 5 n kalenna ala la hali ni ma baara kɛ o kalo tɔ kɔnɔ i t'a fɔ ko n bɛ nasɔngɔ kɛ cogo di non ayi mamutu i t'a fɔ ko n bɛ nasɔngɔ kɛ cogo di e t'a fɔ k'i b'a kɛ cogo di o tɛ se ka kɛ mamutu ne ka ko yɛrɛ ne bɛ se k'a fɔ ne ye ko caman sɔrɔ ne dɔnbagaw bɛ n kalama kosɛbɛ o ye nin zu 5 ye o su 5 tɛ kɛ diɲɛ fosi la ne tun b'a hindu bɔ k'a san baara bɔ ka su 1 ta
misra mɔgɔ ma ka ca ma 30 ye an bɛna an bɛ bagan faga ka hadiya bɔ an b'a zikuru kɛ o y'a san zikuru kɛlen mamutu o san bɛɛ t'a fɔ ko cogo di e tɛ se basi la bɛ kɛ tɔgɔ ɲɛnajɛ de kɔlɔsi la e san ta kɛ ka ban mamutu o ye kɛlen ka sa a sanji de ta o mamutu baara in na n dɔnbaga dɔ bɛ na n y'a di a ma wallahi bi a ko n ma ko ale bi wariko la fɛn ko la tiɲɛ la ale kamana ma ga kabara a y'a sɔrɔ ayiwa an karamɔgɔ an ka fɛɛrɛ minɛ i y'a k'i dɔnbagw ye cogo min k'a fana k'an dɔnbagw ye ten jamana kɔnɔ n'a kɔ kan bɛɛ kamana guwanen don sisan karamɔgɔ baara tɛ ka sɔrɔ kalanw kelen don i bɛ jamana wɛrɛ la i tɛ ka baara sɔrɔ papiye kow banna yala numéro ye jumɛn ani sigiyɔrɔ ka se ka ne lasɔrɔ ne sigilen don Mali la Bamako sigida fɔlɔ o don ka se k'an lasɔrɔ numéro fila bɛ WhatsApp kan a bɛ WhatsApp kan 66 04 awɔ 78 82 sɛgɛ kan 66 awɔ 04 78 o don 82 walima 76 awɔ 07 68 awɔ 82 o don 76 07 68 awɔ 82 o don an b'o d'an ka tudunka rɔ e min bɛ k'an filɛ sisan i bɛ Faransi i bɛ Amérique i bɛ Espagne i bɛ Suisse i bɛ yafama la Côte d'Ivoire an ka région bɛɛ i mana diɲɛ fan fan bɛɛ ko baarako de b'i la a y'a dɛsɛ sisan a ka karamɔgɔ wele fana ko jɛrɛ ba kɔfɛ an ka nkalon bɔ an da yali seli cɛ sisan a bɛ baara sɔrɔ yali seli cɛ sisan i ka papiye ko bɛ ɲɛnabɔ a ye wele 66 04 78 82 an karamɔgɔ tɛ 66 04 78 82 n'i y'o dɛsɛ sisan i ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a WhatsApp ka di ye o weleli ka di ye o a y'a wele fo diɲɛ waati o waati a b'a ka appel ta kalanden t'a ta dɛ karamɔgɔ yɛrɛ de b'a ta an bɛ segin numéro kan 76 07 68 82 an karamɔgɔ tɛ 76 07 68 82 a b'an karamɔgɔ papiye ko bɛ yen baara sɔrɔla tɛ papiye ko ye sa dɛ yala papiye t'i bolo ka taa n ka baara yɔrɔ la papiye t'i bolo ka taa ale ka taa sen jɔ so yala papiye ko n'a ɲɔgɔn jiw i bɛ se ka fɛn f'an ye o fɛnɛ na wa n y'a fɔ nin kelen de b'a bɛɛ ɲɛ a bɛɛ nin kelen de b'a bɛɛ ɲɛ fila tɛ dɛ baara ko de don o papiye ko de don o ne ta ye sanubɔ de o ne ta ye gɛlɛya yɛrɛ de bɛ n kan garisɛgɛ de nagasilen don o ala kama i jija ne bɛna nin min fɔ i k'a ta a garama fo ka wele kɛ sa kɛ an b'a fɔ wele de kɛ sa ka weleli kɛ mamutu ni an ye nin baara labɛn ka d'i ma a nasibi d'i ma n ye zu 5 min fɔ ne nin sɛbɛnna siɲɛ 201 sigiyɔrɔma 201 zu 5 min tila ka labɛn tuguni zu kuwatin zu hurmatin zu makanatin zu izin zu fadilin o fadili kɔnɔna la mamutu i ka mako de bɛ don o kɔnɔ zu ye min arabukan na bɛɛ b'a dɔn ni mako donn'o kɔnɔ mamutu a bɛ kɛ sɛbɛnden nasi ni sɛbɛnden min ta d'i ma i bɛ diɲɛ yɔrɔ i bɛ diɲɛ fɛn yɔrɔ o yɔrɔ mamutu fɛn o fɛn don n'i ka mako ye min ye ni papiye don o bɛ don a kɔnɔ ni sanuko don o bɛ don a kɔnɔ ni denko don o bɛ don a kɔnɔ ni musoko don o bɛ don a kɔnɔ diɲɛtigɛ baara o baara don mamutu a bɛ don a kɔnɔ sɛbɛnden i b'a bila i kun a tɛ tu de i b'a bila i kun dɔrɔn n'i y'a tu fana baasi t'a la nasi i bɛ nasi ko su 9 su 9 mamutu 9 sigiyɔrɔma 3 i t'o kɛ ko baara k'i bolo ma don baara la yala muso bɛ se ka kɛ cɛ muso bɛ se ka kɛ cɛ bɛ se ka kɛ dɔ bɛna fɔ ko yala an muso bɛ se yɔrɔ muso bɛ se ka kɛ cɛ bɛ se ka mais muso n'i tɛ sangala wagati min na i b'a jɔ fura kɔnɔ mamutu i kɛra diɲɛlatigɛ maa o maa diɲɛ hami o hami hami de tɛ yen nin kelen b'a bɛɛ dilan min dilan ala ta ko fɔ tɛ yen Allahu akibaru ni kumaba bi dɛ mamutu hami de tɛ yen ne tɛ se ka min dilan mamutu hali i ye bagantigi de ye e bɛ fɛ n ka bagan ka caya ni baara bɛ kɛ ka d'i ma i b'a don i ka bagan donyɔrɔ la mamutu i ka bagan bɛ buguni e ka bagan tɛ nagasi bagan bɛ bugun ka taa de an mago bɛ bagan la joona mamutu a mana kɛ hami o hami ye mais mamutu n y'a fɔ baara bɛ fɛn in na kosɛbɛ kosɛbɛ ale baara an kɛlen bɛ k'a labɛn k'a di kanubagaw ni lamɛnbagaw ma sunkalo kama an sera sunkalo laban waati ma gɛlɛyaw fana bɛ mɔgɔ caman kan n'i ye kɔfɛmɔgɔw ka problème lamɛn tiɲɛ la a b'i fari faga ko caman na n ye nin kɛ n ye nin kɛ i t'a dɔn ko tiɲɛ bɛ bilen min ye ne yɛrɛ bila nin na n tɛ ne ye dɔnni min ye ne tun bɛ na nin fɔ mais san tun tɛ mais ne ni mɔgɔ caman kumana u ka problème na tiɲɛ yɛrɛ la n ye nafolo baara kɛ n ye nin kɛ n ye nin kɛ n ye nin kɛ n ye nin kɛ gɛlɛya b'a kan n ka wari bɛɛ taara n ma fɛn sɔrɔ dɔw dalen tɛ dɔnni ko la bilen dɔw ko ko tiɲɛ yɛrɛ de tɛ mamutu i b'a dɔn yanni
i bɔra mɔgɔ kelen fɛ mɔgɔ fila mɔgɔ saba dɔw ko n taara bɛɛ fɛ yen i ma taa bɛɛ fɛ yen i taara mɔgɔ caman fɛ i mago ma dilan o t'a yɛrɛ k'a fɔ k'i man ka munumunu i ka mago nɔfɛ cɛtigiw bɛ hali bi Mamutu i ka problème ni wula ni a ye i bɛ solution sɔrɔ a la mais n'i sigi n'a ye k'a si tɛ tiɲɛ ye k'a si tɛ tiɲɛ ye diɲɛ bɛ ban k'e to ten e tɛ fɛn sɔrɔ fɛn min t'a k'e to e bɛ to nagasi la ten i bɛ to kɔ e tɛ taa ɲɛ Mamutu nin baara in an b'a di mɔgɔ ma darasi 20,000 maa kelen o maa kelen 20,000 Mamutu ni ne yɛrɛ bila n sagoya ma nin baara ne t'a kɛ ka jigin mɔgɔ ma i selen ma ko a kɛ ka tɛmɛ 200 dugu ma Allahu Akbar ka d'a kan min b'a la sɛbɛnni min b'a la n y'a f'i ye dɔgɔkun kelen sɛbɛnni de don Mamutu a sɛbɛnni ka ca ani nafa min bɛ baara in na i b'a dɔn baara ko in yɛrɛ nafa pour que i k'a dɔn i tɛna se k'a tiɲɛ n'a nkalon dɔn f'i yɛrɛ k'a kɛ n'i y'a ta k'a kɛ Mamutu an bɛ diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'an na diɲɛ bɛ ɲɛ b'an na sisan diɲɛ bɛɛ de ɲɛ b'an na nkalon don nkalon tɛ o ne tun t'o fɛ a ta dɔn i k'a kɛ n'i y'a ta k'a kɛ ni min bɔra a la lahara ko tɛ diɲɛ ko de don yan nɔ ayi lahara ko tɛ diɲɛ ko de don yan mɔgɔ minnu ka surun an ka jamanaw na n'a fɔ Burkina ni Côte d'Ivoire ni fɛn ninnu n'a ka di min ye ka déplacer ka n'a kɛ a bɛ se ka kɛ wa Mamutu a bɛɛ i bɛ diɲɛ fan o fan i bɛ farafinna o i bɛ tubabu la o i bɛ arabu la o i bɛ diɲɛ fan o fan Mamutu ni n'an kumana ni vocal ci wasa n'an kumana n'an bɛnna i b'a dɔn danaya de ka bon ni fɛn bɛɛ n'i dara na bɛ vocal ci ne ma kɛ wari ci ne bɛ ka fɛn mais n'i ma danni na kana kɛ yɛrɛ baara in danaya ka danni na n'i ma danni na karamɔgɔ ka ca i danni min na bɛ baara kɛ n'o ye baasi foyi foyi t'o la o de bɛ ka kow tiɲɛ quoi bon n'i y'a fɔ cogo a bɛ kɛ dɔw ɲɛna k'u nɛgɛnni kan don nɔgɔnni kan tɛ ne delila k'a fɛ an ka jɛmukan dɔ la n ko nin a ka di anw ni kun ye anw bɛ moriya kɛ mais anw balo sirilen tɛ moriya moriya don moriya tɛ o waso tɛ lamɛnbagaw ka faamu waso tɛ ni moriya don moriya tɛ o anw bɛ balo ka sɔrɔ a ye kuma dɔ fɔ a fa tiɲɛ na dɛ n'i ye tiɲɛ dɔ fɔ fɛnɛ lamɛnbagaw b'a dɔn k'e nin tɛ nkalontigɛla ye moriya don moriya tɛ o hali ni moriya dabila jamana kɔnɔ bi ala barika la anw bɛ balo an ye min kalan an bɛ balo la bon o de kama mɔgɔ dɔw t'a faamu u b'a jigiya k'a fɔ ko karamɔgɔ bɛɛ kelen u bɛ arnaquerie i bɛ ka wari bila ka taa u ka fura tɛ na u b'a don ta o fɛn ta n'i tɛ mɔgɔ dɔn i bɛ kuma bɛɛ fɔ a ma mais n'aw jɛra mɔgɔ min don i bɛna a tigi la mɔgɔ masina dɔn o de kama ni fɛn min ye alakira tɔgɔ 201 sɔgɔma 201 labɛnnen diɲɛlatigɛ hami bɛɛ kama a b'a bɛɛ ta hami o hami b'i la min bɛ se ka fɔ min tɛ se ka fɔ baarako don sanu ne ka baara ye sanuko ye o musoko don fɛn o fɛn sanu b'a la sanu baara ma nɔgɔn dɛ sanu b'a la a mana k'a fɛn o fɛn Mamutu n'i y'a ta n'an y'a baara la k'a d'i ma nasi bɛ taa d'i ma ni nasi taara d'i ma fɛn min sɛbɛnden bɛ labɛn o ni nasi fila bɛ taa ɲɔgɔn ye i bɛ sɛbɛnden bila i kun nasi k'i kɔ a la su 9 yala sanubɔla minnu bɛ Koyo minnu bɛ Kobadani minnu bɛ Foroko minnu bɛ Dɛgɛdun n karamɔgɔ olu bɛ se ka na ou bien minnu bɛ Kangaba ninnu na u bɛɛ lajɛlen u ka se ka na ka kɛ ka taa numéro tun ye jumɛn ye pour que ka ko de nɔgɔya mɔgɔ bolo déplacement caman ni i dalen t'a tigi la walima i t'a tigi ma da lahala numéro tun tɛ yen mais sisan fɛn bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ téléphone fɛ k'a ban a bɛɛ bɛ se ka bɔ téléphone hali aw tɛ ɲɔgɔn ye mais ni mɔgɔ min k'a ka di ne yɛrɛ ka taa karisa fɛ yen o tɛ problème Mamutu an tɛ mɔgɔ karamɔgɔ b'a ka du kɔnɔ yan a b'a ka du kɔnɔ an tɛ mɔgɔw dogolen an tɛ mɔgɔ bulen an sigiyɔrɔ bɛnnen don Mali ma Bamako commune 1 ma Fajigila an tɛ mɔgɔ dogolen an karamɔgɔ a ka numéro di maa min ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ e kɔni y'a kɛta bɛɛ kɛ a dɛsɛ i ma ɲɛ ko la weleli kɛ numéro ye 66 04 78 82 sɛgɛn kan 66 04 78 82 o don walima 76 07 68 82 o don 76 07 68 82 o don an b'o d'an ka tununkan rɔ a numéro in bɛɛ WhatsApp kan Malitel ni Orange i da i dɔrɔn k'a dɛsɛ i bɛ karamɔgɔ wele a bɛ jaabi 64 04 78 82 an karamɔgɔ tɛ 64 04 78 82 walima i k'a ta 76 07 68 82 a b'an karamɔgɔ an bɛna dankɔrɔba la fiɲɛ bɛ arajo kɔrɔ karamɔgɔ bulutibutu a tɛ fɛ kulubaliakaw ka bana kulubaliakaw ka bana ani jaralakaw ka bana karamɔgɔkɛ denbayatigi ka su ba tele filɛ la ka su ba an ka cɛ gɛrɛnasigi la ko ma dafa dɛ furu baraji ye min ye ko ka ɲɛnabɔ joona n karamɔgɔ yala o tɛlɛma b'i bolo yan wa dɔw b'a fɔ n ka suma dɔw b'a fɔ k'a bila 30 minutes la dɔw yɛrɛ jɔn mun yɛrɛ kun na yala hakɛ bɛ se ka fara a fɛn ninnu kan wa Ala ka n saba Ala ka ko nɔgɔya amin cɛya fura Ala ta kɔfɛ an bɛ caman dɔw la kojugu Ala ta kɔfɛ ne bɛ se ka cɛya fura qualité 10 f'i ye 100 min ni si tɛ kelen
Angra mo qualité tan min tikele Mamadou ni yamra di ma tan fo sasa be nyabana Mamadou dobne bolan e korna asabani kele o traitement e korna aya sabani kele fo do fana be o fana e korna aya sabani kan yiri kala reflay Mamadou dobe e wusutai saba abe wusu angra mo ka wusu dobe ko Mamadou ba ko ndalin tala o beto fura kala ni madala na wustab dima o jole o saba te saba ama saba la Mamadou do fana be ale furamugunde avec sugola ale be sugo dron sugo naji ni fam sugo naji wala naji ko fasa ale be ta fitida wati o nani Mamadou muguma jema fitini no be akakuna chama mbado kujugu Mamadou ni ya lita wallahi ni ya ta ibado ki frata Mamadou o dure Mamadou fiman qualité saba de be fima fitini no be atitema hali bolo atiga farani fitina atitema uka tiga farani hage fitini no yi Mamadou oye na soro mogombe ka foko cea ki ijoli ndo ala ijoli ndo yorda doni Mamadou ba ani shitulu nyagami wana kamu shijalala abigi sagoy kajigi sigoy Mamadou niota ni min borola ngara mo wati ko demi de ayati ko demi ya hage mi abi blawla Mamadou bagaman fana bi ka baga siri andara wulu blala saw ka baga siri cela Mamadou ni ya baga siri cela fo ka taa fo sa min kɛra fo ni baga in fɔni ka bi ale kɔni ni ale bɛ baara kɛ ni baga mi cɛ la mais ni baga in ti cɛ la Mamadou ale ti sabani komi kono e b'a fɔ comme ça ko baga in daga da sa siri njero o kayi ne karamɔgɔ ale ta yi Mamadou dɔ fana bɛ ale fana ye furamugu ye mais ale ti da kursi jala fan bɛɛ la nunguni dɔrɔn ale bɛ mun nunguni dɔrɔn de la Allahu akbar e karamɔgɔ ya afɛ bi bolo Mamadou ale bɛ da ne bana min don Mamadou ne bana ɲa ka dɔn mɔgɔ caman bɛ san damadɔ in kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ na ka problème na mɔgɔ caman bɛ na ka problème na garamu ne ko fɔlɔ si jɛkunda san 25 san 30 a bɛ kana sisan mun nɔ don Mamadou ka kɔniya ne yɛrɛ de la ka taa cɛya fura dɔ san n ka mɔgɔ dɔ bɔra France ka na kɔɲɔ kɛ yan taara Kayi ne terikɛ kɔrɔkɛ dɔ a ye ci bila k'an ka cɛya fura san an taara ka taa san an ye cɛ si fɔ furafeerela ko k'ale ka fura ti feere hali sisan b'a furafeerela dɔn wallahi a ko ni mɔgɔ min waati san 50 ka yɛlɛ k'ale ka cɛya fura ti feere ma ale dun sabu ko ye bana de ye k'i t'i yɛrɛ tere ko n'i y'a ta k'i b'ale tɔgɔ tiɲɛ k'ale ka fura man ɲi ko bana de bɛ k'i bɔ cɛya k'i kan ka bana in de traiter hali ni i ye cɛya fura ta ale ka cɛya k'i n'a fɔ k'a man ɲi k'a sɔrɔ foyi t'ale la mais Mamadou ka kuma in ye tiɲɛ ne ye kuma in lɛ kuma bɛɛ kuma min jigin ɲɛkɔrɔ ko fila lɛminɛ po fila a bɛ mɔgɔ caman bɔ cɛya la pewu a bɛ caman ɲɛna ko n tɛ cɛya la foyi tɛ dɛ koko de don Mamadou koko lɛminɛ po Mamadou ni nin jora hadamaden na a b'i bɔ cɛya la dɔw b'a fɔ worokɔrɔ laban ŋiɲɛ dɔw b'a fɔ banakɔtaa bi di banakɔtaa sɔrɔ o y'a juguman donc o de bɛ na ni cɛ yɛrɛ ka faiblesse ye a faiblesse ye Mamadou olu furaw b'an bolo mais an tɛ ka kuma o kan mais an bɛ ka kuma cɛya kan cɛya dɔ b'an bolo cɛya ka ca an bolo mais ne yɛrɛ dalen don minnu na o b'a dama Mamadou n ye dɔ fɔ ko o ye traitement de ye o ye kɔrɔnaya sɛbɛnnen ka yiri gili bila a la Mamadou i b'a min Mamadou i b'a kɛ verre 8 ɲɛ kelen sɔgɔma verre 8 ɲɛ kelen wula fɛ i b'a min Mamadou n'i y'a fanga ti cɛya la o i ka teli dilan na o dilan nege t'i minɛ o Mamadou ala kama cɛya fura ɲini k'a bila ale ye traitement de ye Mamadou hali ni foyi t'a la ale ka ɲi adamaden kɔrɔ fɛn ka n'i janfa Mamadou an ka mɔgɔkɔrɔba kun kɛra fura damadɔ kun tɛ manqué u bolo hali dugukila fɛ n'u y'u kun u b'a d'i ma cɛya fura kɔnɔdimi fura mɔgɔjugu fura ani ko hali dugukila n'i taara ka da kongo k'i kɔnɔ bɛ k'i dimi cɛkɔrɔba b'a ka chèque dayɛlɛ ka fura ta ka d'i ma n'i nana ko ma se ka ɲɛ ko bɛ taa cɛkɔrɔba b'a fɔ ka ci ko taa nin kɛ ji la ka n'o bɛ taa nin fɛn o yɔrɔ bɛɛ ka i ka ko bɛ changer Mamadou bilankɔrɔ ti malo Mamadou ni cɛya fura in ne ye nin sɔrɔ cogo min na n b'a dɔn fura in ka gɛlɛya dan Mamadou a kɔrɔnaya sɛbɛnnen kɔrɔnaya minnu faralen ni ɲɔgɔn kan a kɔrɔnayaw ka ca Mamadou sɛbɛnnen i bɛ sɔrɔ ka yiri gili k'a la k'a bila Mamadou n'i y'a bila o dugusajɛ i b'a min daminɛ n'i y'a min Mamadou i b'a dɔn k'i ye fura min Mamadou ale traitement kelen an b'a di an tun bɛ k'a di 5000 kanubagaw ni lamɛnbagaw ale ye 5000 de ye Mamadou ale ti ban yɛrɛ n'a ji banna i bɛ dɔ fara a kan n'a ji banna i bɛ dɔ fara a kan yiri gili de don foyi ɲagaminen t'a la an ka yiri yɛrɛ gansan yiri gansan kɔrɔnaya sɛbɛnnen ani yiri gili Mamadou bana tɛ yen kɔrɔnaya bɛ dɛsɛ ka bana min furakɛ Mamadou fɛn tɛ yen yiri bɛ dɛsɛ diɲɛ fɛn bɛɛ yiri de ye hali fini filan kana Mamadou yiri de don
ngara fini mi ngara do korte yiriya odo ami tsuma mu do abe yiri de mamtu farafin fura o kuma an nege ko farafin fura dosi tala ni ata abeta mamtu tiente farafin fura fu tala folo den fitini derani fura kuna mam ta ka dama ba mi mamtu farafin fura nani julta ko fula de kila abi fono wala abi kona bola bana sikatala ne che abu fula dron ne mais to fura fon kololo ba la tellement do afla ki bana ayi kololo ba la ne shige to fura tay mamtu eti meshi la tuni abingo ba chu eti meshi la garaba abingo ba chu mamtu den watin da la be fasa ero le me wa to che fasa di mamtu ni to karaba ibi plaka no ire la don meki ko yala dabe cha frère fina na ba anyi no ga ko la bo ale ko ni ale warta mamtu ale warta a traitement complet bidon clé ne a traitement mamtu ale warta o kadde o beyin mamtu cha fra wora bambulo o ye wusutai do be ba fo ko ne dalente fuila we abebe we fenga kala to fra kala mu buka kala mamtu yayi mamtu ni min flene iba ketasuma ga furgan do dora ki jo akuna a shispi jale fe ka furgan do ijole mamtu yi mogo be chala chugo la abi kunu ka benoyi allah akbar ka fa ke jobi yirlo non mamtu yi mogo bala chugo mina abi kunu ka be uma aya de sabu lo fle foi sabu dande abi kunu ka be o yi mogo bala chugo mina abe baraka o chuga kelena mamtu ale fana ma di mogo ma sungolen kono wanani ale wanani garbo ka boya hajanya aki ale boya ka jati ale la ale taye ki bla hakela ale to mi boya ka jenta yi ale be ma ale mi bon nya di mogo damado ma do be akaru sagoy do be amaku sagoy ali bari bafo de bari nyami tenna ay mamto ne fene ka mununa la o ga makinta wo ba kuma na ne ka fene nya di mi kwani ala nyo chira nya di doma wallahi kalna ala la ko che ya wulla ka bunya ma we mina ka kai o bi mo sababu mais adira doma o ko chena uma joda ala chena bi laba on ala made ne tu ta beni ika sababu de do beni ka saw ni darala alhamdulillah bi dima ni ka sababu ni ko madala o bien ko fe ko fu ta ale ko na mo dimo ko ma ka che abunya ka jenya o wadure ka ki sagoy martaba garabo alhamdulillah ala sura ngono koy mana fraga sura ngono aba usazi wati se boro kurna wile ka memi bulo ani kan madda kan yesi karam goma bar sabu abe kan gamana go kuina anye paji dayele karam go au ka donni fo moye do kam ko ka sa glana ngani mama be kalaban jagana surtout krengere ma jasukuro bidle nga wona nyi wardo kana di kar sabma dunda bota angon no to nami woddo fam ga barla mi ga barajo an ma siti be rozo kan ke ma ga worim ne ka dunga lokan karam ya ndugurilla andari lade masima wala ko adu gindo kay ni ko amanya way dana badu de ke shoma ala khangi sa mina memem wa mala ba be baraka rezo ka bi san fla bobbi wala mais mogotin ko mo kloba nan ka fa ko yi war black na dikar sama aka bara amata mo to cheti o musoti mem se ko fo dor ba fa ko ni wor sa fo sa fo fura tara ma ken sa ko ala bi join jara ba dina mais nga fura mata mo to cheti musoti mem se ko fo ne be mu fa ankra mo nyogo yi o ka sra ala nyi abana mo to jiya kadi na flo kadi mais ala kadi ka sini be ne jiya tigen ko tala ni mo trombe ku du trompe ka duyan ala bi de ba jasora mais tatla ka ta kolor so abi coaching abi ka jechen abi ka lara chen kan mako ni labe bako ku hakle to la mam to an kuma ne ka fen chama be ame sega ame mindo ame sega ame ko bara la fen chama bala mais sega ni nte intéressé ni e wuleni ke na nyogon famu chama fana be mini ni shitike na la sama ame sega kuma olu beka ka chen la ka sabu blon fleba ka befu ajaru de ka krengera ke era muntu fo ika bara anika chesri konna rezo ka cha ita nyogo ka dogo ala dana e femba yi kadaka dana hal ni mo cha kuma na wa fo bo ni ka mission sa ubulonga cherla ndalo momtula bo wol kama mikmi fe oluti ba ko konna la ni adama de dana de fembe ni muni afara wa fo ka ko kona munu kama ikele olu pani nya technicien ladri momture ladri banga karamo ladri ni mi maka ladri momtu bi bo paji ka kadnere ni munu make chugo do amolu jo akujo no adama de ni ko je kelen tumu wa abe jaga be talin fa bina ke kololo bema ameka siga sel ko de la goshi
anw bɛ lagosi bɛɛ bɛ lagosi ko ninnu ka réseau a bɛ tan tɔ a bɛ tan tɔ a ma dabɔ kama tiɲɛ la a ma dabɔ kama ka hakɛto ɲini kɛ karamɔgɔw bɛɛ fɛ a jarabe an donna min gasi la Amadu ma gasiro kuma ti ɲa tiɲɛ kɔ dɛ wala kuma ti ɲa fɔcogo kɔ an karamɔgɔ bi taa an da bila yan an ka numéro di mɔgɔw k'a dɛsɛ sisan fo sini karamɔgɔ bɛ numéro ta nka sini fana maa se o b'a sɔrɔ misiri kɔnɔ karamɔgɔ don a tɛ hali vocal bila n'i y'a bila kuma o kuma dugu maa jɛ a b'a sɔrɔ yen a banna a b'i jaabi a banna ma nɔgɔn dɔɔnin numéro di an ka bi ta bila yen 04 78 a banna 82 sɛgɛ kan 66 04 78 82 o don walima 76 07 68 82 o don 76 07 68 82 o don an b'o d'an ka tonungaro 76 ani 6 07 68 82 an karamɔgɔ tɛ 76 07 68 82 walima k'a ta 66 04 78 82 awa an bɛ fo ka bɛɛ koɲuman dɔn sabu bulon kɔnɔ nin ye sabutigi dɔ ye dɛ a mago b'a dalakan na karamɔgɔ min don k'a fɔ cu k'a fɔ ca o karamɔgɔ tɛ a y'a wele a ka nkalon bɔ an da sisan a ka nkalon bɔ an da sanga ka waati kɔnɔ maa min ɲininkali kɛ o ye Mamutu Tarawele n'i ma sɔrɔ i b'a fɔ mɔgɔ an ka waden man di a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ala ka jamana in kolo suma an ka tɔgɔrankew ala k'aw sɔn nafolo miliyɔn ni miliyari la ala kunna ko tɔgɔ fɛ su ye bi taa an ko bila yan wasalam Tarawele gindo haba tigɛra